Ok, Ofolendo, on donne le 13 novembre 2025. Le 13 novembre 2025. Ah, tamasere mi bora shuro, shu désert 9 minutes. Bamako bena suma. Bamako kao bena nina uka gelako, bamako kao bena nina uka torako. Yani tamasere inka tunu. Ama nini anga dugutigu fe, ay wuli kao jojona akani kuinke. Tamasere abe kile mwani kele neke. Ayaw jija yani kile mwani kele nga dafa dugutigo be Bamako kono fuka tase Bamako bodauma fuka tase Bamako sortuma ayaw jija akani ke Bamako bena suma o kama kuma chama ambe kumali kosa na ambole nga kuma ngo Bamako bena nyejibo donc me fe ko profiter ko blaga ta yoro were mais utelaka do anga inbox kono ka yafa deli anfe anya fuye nga nyafara ambe boka kuma mi fo bana kumbe de kafsani bana furake alni te cheni fe tamasere la ikanga ke cheni fait depuis 2020 fo bi ama fo shifo komi make ni tamasere mi fle ni ne bora shuro shu 2 heures 9 minutes ni tamasere nyuma tamasere mi ba yira ko Bamako bena dembe baka soro tamasere mi ba yira ko Bamako bena suma tamasere mi ba yira ko Bamako ka bena nyina kwa gela ko ni o tamasere de bolinta mais avec clé mugani kele neke mune ni tamasere sarakai ay la mede parce que ame domi ko mi bi ne ka téléphone fale ne do mbinganga mɔgɔ minnu jaabi ne bɛ kuma kɛ n b'a fɔ bamanankan na n t'a kɛ français la a ye nin video in lase an ka dugutigiw ma dugutigi bɛ Bamako kɔnɔ fo ka taa se Bamako bɔdaw ma u k'u jija u ka nin saraka in kɛ u ka farafinsɛ ɲini hali ni a t'u ka so u ka ci bila dugu kɔnɔ farafinsɛ bɛ mana kɛ mɔgɔ bolo min ka farafinsɛ bugulen don a fan kan u ka farafinsɛw ɲini mun bugulen don u fan kan couleur ko t'a la ɲinidon t'a la bɔdon t'a la u mana sɔrɔ don o don u k'a kɛ mais kile mugani kelen ngoni ngana soro ka soro ma ke sonon tamasere ntununa mugota do abena bo wakati mina tugu tamasere bete ala ka fe yirale ne do uga farafishe nunu dugutigu ka taga do ka sokono shu dugu kla genge fe uga daso u yere dala ko ala madeli farafishe nunu ka ala madeli jamana fe be je kono minga lanyine Bamako ka bi ala ede dam masaide shemi fla ambulo ni shen jigi tigera fana ika majugu jigi tige mununga lanyine Bamako ka bi ika jamana jugu jigi tigɛ minnu ka laɲini Bamako ka bi b'a fɔ sɛ a jigi tigɛra fana cogo min na ala an b'o ɲini fɛ ka k'i ala bonya kama maa jugu minnu ka laɲini Bamako ka bi ala Bamako kana bin dɛ ala b'a ɲini fɛ sɛ jigi tigɛra fana cogo min na i ka maa jugu jigi tigɛ ten Bamako kana bi dugutigiw ka tila n'u kilala sɛ in sarakali la komi maakɔrɔ dɔ olu bɛ se kuma min na an tɛ s'o la u ka sɛ in saraka o cogo la u ka sɛ in bila ka taa i b'a fɔ u ye sɛ ninnu sɔrɔ yɔrɔ min na Maliens ala te son o shekelun ga fanda ko bugo fanka ko fan toro ko Bamako masuma ketugo tola parce que farafishe ga telu fanda la bebo don ni ya wuli ka bo fanga tema be fankura da ni ala ka fe yirale ni Maliens o shefa munun be nu uye o chega bo shekoro dugutigu shefa imana ke den hake o hake aya be chika ke jila aka ko nai aka daga sunugo ni dugu jera ko na bulo di mashima fo aka do shu dibila tugun n'aw donna su dibi la aw bena ye diema mama sigini mamunu olu le bena wuli kanu tege de anga famaw ma Bamako be bo dekuna mama sigini jamana munu ye olu le bena segetugu kanu ko bolo di anga famaw ma Bamako be bo dekuna ni te soso ani kera siri de ni te soso fo anga donne ko Bamako de Mali ni ante moko kula koy ante fama contrôle ante na bla fama contrôle parce que niya me bi che siri ko ni fama inga boy I balo de be sura la ou be na le bora mi me na I balo de bobolo an balo banga dongo de la ante moko shi contrôle la ante politicien amadlika do politique la wa amadlika bla fama shi contrôle la o fama te animi de la ka sigi kan balo bi bolo wa an balo tina sura fama bolo an balo banga dongo de la mais dugutigu ay ni ke Maliens ay na se dugutigu ma ko ni ke Bamako be suma ton Bamako ko ni ko gela ko diama de bena wuli ka nga fama o segere solution be sura Bamako la ni saraka in kera ni dugutigu ya ke aketugo la mais sega kanu ya ke o ketugo la nous fene ka laɲine Bamako ka suma dugutigiw ka nin kɛ bɔdon t'a la ɲinidon t'a la mais u k'u jija Bamako dugutigi bɛɛ ka nin kɛ yanni tile 21 ka dafa parce que souvent n'a tamasere tununa ka sɔrɔ bɛɛ ma se k'a kɛ a bɛ gɛlɛya a bɔli ma nɔgɔn tugun hey kana k'i yɛrɛ fɛ dɛ a dɔ k'i balimaw de bɛ yen a dɔ k'i sinjiw de bɛ yen hali ni miliyari b'i kun k'i bɛ jamana kɔ kan mɔgɔ si tɛ ka sunɔgɔ bi hali ni bɛ nkalon tigɛ k'i bɛ ka sunɔgɔ nkalon don dɛ bɛɛ haminen don bi fama fara fanda ga be hamine do mais tamasere an yo kala ko do parce que ala kuma ga kira naga saiba na ka nabi na jarabini nidi ala ka waliju kuma do kali wala ka ala deli ni ne no fe kun fe côté ne de numéro de plus 34
663 10 14 06 Tamasere tigi ate soso Bamako kaw ayaw dakaw hagila tigɛ ni dugutigiw ye nin kɛ Bamako bɛ suma aw folen don